oui, là, vous avez menti. Il n'y aura personne. Et c'est comme ça que ça se passe. Ça se passe parce qu'on regarde l'autre. On se dit, il faut que les autres là fassent quelque chose. Les autres se disent, c'est l'histoire des souris qui se rassemblent pour lutter contre le chat. Et la plus intelligente des souris a dit, moi j'ai trouvé, on va lui mettre une clochette au cou et chaque fois qu'il s'approche, ça sonne et on fuit. Tout le monde applaudit, on arrange la clochette, on ne trouve personne pour aller mettre. On ne libère pas un homme se libère. Un esclavagiste ne devient pas libertin du jour au lendemain. Ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai que la France peut dire allez-y, vous êtes libre. Ce n'est pas vrai. Ce n'est pas vrai que la France veut notre bien. C'est pas vrai. Et elle a raison parce que notre situation actuelle profite à ses intérêts. C'est humain. Notre bonheur ne peut pas venir de ceux qui ont profité de notre esclavage, de ceux qui ont profité de notre état de dépendance. Ce n'est pas vrai. Et c'est pourquoi j'ai écrit, chaque fois que la France dit que quelqu'un est bien, cette personne est bien pour la France, mais c'est impossible. Ambe fulasi an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani a balimakɛ El Bashir Thiam de don Mali Actu nin ye an ka tarata baro kɛnɛ sigilen tarata baro min ni a kɛnɛ kan ni kumabaw bɛ fɔ a kɔnɔna la i n'a fɔ an ka Mali lawale ni a y'a jateminɛ tarata donyaw fɛ kumabaw bɛ fɔ kobaw bɛ kɛ fo kana bila bi la ni aw yɛrɛ fana y'a jateminɛ k'a ta indépendance la kana bila an ka bi la tarata kɛra don ye don min na kobaw bɛ kɛ kumabaw fana bɛ fɔ donc tarata baro kɛnɛ sigira Mali Actu la walasa tarata o tarata nɛgɛ kaɲa 20 o mana tɛmɛ ni sanga 15 ye an bɛna wele bila invité ma ka se ka thème sujet minnu bɛ yen nɔ ko a bɛ bɛɛ da donc ka se ka invité kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ wele min bɛ se ka pereperelatigɛ kɛ ka o lase aw bɛɛ lajɛlen ma bi an ɲɛ b'a la invité tɛ yan nɔ bi n kelen bɛ yan nɔ bi o ye ka kuma bi ni aw ye ni aw y'a jateminɛ nin waati laban ninnu na kuma gannen don kosɛbɛ kuma gannen don jɔn contre la n'o ye faransi ye faransi ka présidence min bɛ an fɛ yan nɔ militairement Mali la yan nɔ depuis 2013 donc o mankan cayalen don aw bɛɛ lajɛlen bɛ ka a jateminɛ ko caman bɛ ka don a ko senkɔrɔ donc bi n bɛ yan nɔ ka se ka pereperelatigɛ kɛ aw ye dɔɔni faamuyali fitinin min bɛ na faransi ka présidence la Mali la yan nɔ ka se ka o tila aw ni ɲɔgɔn cɛ komi aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na 2013 o gɛlɛya dun ni o ma sɔrɔ yɔrɔ jan na o sɔrɔla karafi cogo min wulilalen nɔfɛ karafi na n'o o ye occidentaux ka kɛlɛ ye kɛlɛ labɛnnen karafi contre la o occidentaux ɲɛma ni jamana yɛrɛ tun t'olu ɲɛma faransi kɔ donc ka kɛlɛ wuli karafi nɔfɛ ko parce que ko a ka mara taabolo man ɲi ko jelibɔn fanga don ko mɔgɔw sago t'u yɛrɛ la donc ka a ka duguladenw ni o ye libikaw yɛrɛ ka olu su ka kɛ karafi kan donc o mankan wulilen ka ko labɛnnen don déjà donc maa damadɔ salen o la u nana ka na fɔ ko waati sera ko karafi a man kan tɛ ka libi mara tuguni k'a kan ka bɔ fanga la donc ka na armée wuli fan bɛɛ fɛ faransi n'a jɛɲɔgɔnw ka wuli ka taa karafi kɛlɛ o kɛlɛ kɔnɔna la karafi ka fanga sere a nimakarama waati ma waati min na ja faransi bɛ jate yɛrɛ kɔnɔna la o jate min ni a waati n'an caman ko sigilen don an bɛ libi ka kunnafoniw lajɛ ja an t'a kalama k'a fɔ ko karafi kɛlɛli bɛ ka kɛ ja an fana bɛ o plan kɔnɔna la o plan nana bange jumɛn na karafi ka fanga selen a kuncɛyɔrɔ ma waati min na ja faransi ni an ka kɔrɔnfɛmɔgɔ dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bɛnbɛn na cogo di u bɛ se ka na Mali la libi binnen kɔfɛ karafi binnen kɔfɛ ka fɛɛrɛ kɛ mɛnna ka na an ka sahel jamanaw ka na a tɔ minnu ka a bɛɛ minɛ k'a don ka daga kɔnɔna la donc o de nana ni a ye u ye bɛnbɛn siri ni mena ye donc kana olu bila k'a fɔ k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲini u ka karafi kɔ bila u kana Mali la u ka dugukolo faransi bɛ u dɛmɛ k'a ɲini ka d'u ma donc olu fana ye karafi kɔ bila k'u kunda Mali kan avec armes et bagages donc n'u bololafɛnw bɛɛ nana u ye karafi ka marifasow caman ci k'u équiper ka na donc a waati la u na waati o y'a sɔrɔ Amadu Tumani Ture ale de tun bɛ jamana ɲɛmɔgɔya la ale ye délégation bila ka taa u kunbɛn
donc u kun bɛ ka musaka dɔw d'u ma k'a yira k'a fɔ ko maliyɛnw don u kun bɛ dugu dɔ la jamana dɔw kan kɛlɛ wulila yen nɔ u y'u kun da u yɛrɛ ka jamana kan donc ka taa u kunbɛn ka se ka u bɛrɛbɛrɛ ka u bisimila i n'a fɔ a bɛ an ka mali tabiyaw la cogo min na ja olu ni ŋaniya yɛrɛ fɛnɛ nalen don jamana yɛrɛ kɔnturu la o nana wolo jumɛn na olu wulila ka marifa ci la ka na an ka kanw attaqueli daminɛ ka an ka symbole de l'État k'olu attaqueli daminɛ donc k'a yira k'a fɔ ko olu b'u ka yɛrɛma hɔrɔnya nɔfɛ olu kow daminɛra 2012 fo ka na don 2013 kɔnɔna la donc o ko nana juguya fo taara ni Amadu Tumani Ture ka fanga ye a fɛ Amadu Tumani Ture ka fanga talen a kɔfɛ transition minnu nana ni o ye Amadu Aya Sanogo Jɔnkuna ani Jango ninnu donc olu nana ka na sigi transition kɔnɔna la o de fɛnɛ kɔnɔna la Faransi nana pression wuli k'a gan tuma bɛɛ ɲɔgɔn ye misɛnninw bɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ aw kan ayiwa an Faransi an bɛ fɛ ka na aw dɛmɛ ka terrorisme gɛlɛya ta ka bɔ aw kan donc n'aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama an ka dugu région belebeleba 3 o ye waati jan kɛ banbagaciw bolo i n'a fɔ Gawo i n'a fɔ Tɔnbukutu fo ka taa se Kidali ma o ye waati jan kɛ banbagaciw bolo donc don dɔ la u nana ka na décider k'a fɔ k'u b'u kunda capitale yɛrɛ kan parce que u ka fara u yɛrɛ la u ye minɛnw caman sɔrɔ k'u b'u kunda capitale yɛrɛ kan donc o de la maintenant Faransi nana ka na i cɛsiri kosɛbɛ k'a fɔ ko fɔ ale ka na militairement ka na dɛmɛ kɛ hali o waati la n'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu tun bɛ yen ni dɔw sɔrɔla minnu y'a fɔ k'a fɔ ko tiɲɛ la gɛlɛya b'an kan an mago bɛ dɛmɛ la mais dɛmɛ min don o ye sanfɛla a y'an dɛmɛ sanfɛla kɛlɛ la an yɛrɛ b'a dugumala ɲɛnabɔ nka Faransi nana yira k'a fɔ ko n'ale bɛ na sanfɛla dɔrɔn tɛ ale bɛna dugumala fɛnɛ la o nana ka na banque opération Serval la donc ni Faransi n'a y'a ka minɛn dɔw ta ka bɔ farafinna dugu dɔw la ka na n'o ye Mali la nɔ donc depuis opération Serval depuis o daminɛra déclenchera ko na ka a essayer ko ka ninnu ka avancer ko ka a stopper depuis yen nɔ Faransi militairement Faransi commencera k'i sen don Mali kow la donc kɛlɛ nana daminɛ ko na ka na banbagaciw ninnu ka na u repousser dɔɔni ka taga mais taali ɲɛfɛ jateminɛw nana ye k'a fɔ ko Faransi ni ŋaniya yɛrɛ tun b'a kɔnɔ k'a fɔ ko ale ka ko labɛnnen tɛ a tun bɛ fɛ ka ko in kɛlɛ depuis ko na banbagaciya tun bɛ ban terrorisme tun bɛ ban depuis ko na mais jateminɛw nana ye k'a fɔ ko Faransi yɛrɛ ye bɔda di ɲɛmɔgɔ dɔw ma u ye dɔw faga mais u ye bɔda di ɲɛmɔgɔ dɔw ma olu ka se ka bɔ ka taa u reconstituer et opération Serval nana ani armée malienne nana ka na progresser ka an ka dugu ni région olu dɔw bɔ bolo la mais se kelen Kidali u ye Mali armée la jɔ yen nɔ ko tɛmɛ tɛ se ka kɛ yen yɔrɔ kan donc k'a ta o don na fo ka n'a bila bi la je pense que an bɛ o gɛlɛya kɔnɔna la ka a fɔ ye ka o tun ye ka aw hakili lajigin Faransi opération Serval nacogo la Mali la nɔ donc ka bɔ Serval la ka n'a bila Barkhane fɛnɛ la donc olu ka départ yɛrɛ n'a kɛra fo mɔgɔ ba 3 ani 500 donc ka na ni o bɛɛ o finitigila k'a bɛɛ ye accompagné de notre équipement parce que u nana ni équipement caman fɛnɛ b'u fɛ sanfɛtaw b'o la dugumataw b'o la moyen yɛrɛw fɛnɛ caman bɛ yen nɔ kɛlɛ tɛ taa minnu kɔ u nana ni olu fɛnɛ ye nka mɔgɔw ka jateminɛ la fɛnɛ an yɛrɛ fɛnɛ ye minnu fɛnɛ ye an y'a ye k'a fɔ ko minɛn wɛrɛw fɛnɛ tun bɛ a la minnu jɔyɔrɔ tɛ kɛlɛ la mais olu jɔyɔrɔ bɛ baara yɛrɛ la i n'a fɔ sanubɔ i n'a fɔ dugukɔrɔ nafolo olu kɔni bɔli ma donc olu minɛnw fɛnɛ nana ka na constater u ka minɛnw cɛ la donc ka bɔ yen nɔ maintenant ka na élection kɛ ka na jamana ɲɛmɔgɔ kura sigi Ibrahim Boubacar Keïta ka na ale sigi fanga la toujours est-il que Faransi tora a ka bɛnbɛnbɛn in kɔnɔna la cogo di a bolo bɛ se ka to yangani an ka sɔrɔ kunna a bolo bɛ se ka to yangani an ka jamana yɛrɛ kunna cogo di décision fɛn fɛn bɛ ta ale ka se k'a ka kuma fɔta sɔrɔ a la ale ka se k'a ka niyɔrɔ fɛnɛ sɔrɔ a la k'a ka intérêt défend ka ɲa donc depuis o don fo ka na bila bi la an ni Faransi an bɛ o gun kan donc kana kɛ yɛrɛ fo jɛkulu nana fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ ye k'a ye k'a fɔ ko sanni Faransi ka na gɛlɛya tun bɛ niveau min na Faransi nalen kɔfɛ gɛlɛya nana juguya parce que sanni Faransi ka na mankan kun Kidali tun bɛ mɔgɔw da kosɛbɛ mɔgɔw tun bɛ kuma ni Kidali donc kana bɔ yen nɔ ka na n'a ye fo an ka cɛmancɛ région na n'o ye Moti kɔnɔna ninnu ye u nana yen cogo di parce que san'u ka na Moti u bɛ deli ka min kɛ yɔrɔ la u nana o ɲɔgɔn de kɛ Moti u nana ka na siya woloma u nana ka na o de la ɲaga Moti kɔnɔna la kosɛbɛ siya woloma nana Moti cogo min na an de la k'o ye jamana yɔrɔ la u nana n'a ye cogo min na i n'a fɔ Wuranda 94 u ma dogo mɔgɔ si la u ye su min bɔ fagacogo cɛjugu bɛɛ la a ma dogo mɔgɔ si la en 94 donc Tutsu ani Hutu ni ɲɔgɔn cɛ donc olu fagali min kɛra a ma dogo mɔgɔ si la u nana Moti ka na o siya woloma kelen ka na o de fɛnɛ lawuli Moti kɔnɔna la
u m'a kɛ ten tɔ parce que u ka kunnafoni dilaw caman bɛ yen nɔ kunnafoni di organew caman bɛ yen nɔ olu y'u dɛmɛ o ko la i n'a fɔ RFI ye woro belebeleba joué wa an bɛɛ lajɛlen tun b'a la mais an bɛɛ lajɛlen tun b'a ye k'a fɔ ko a bɛna taa wolo siya kɛlɛ de la parce que ni mɔgɔ fila bɛ kɛlɛ la Jalo ani Kulibali n'olu bɛ kɛlɛ la n'i y'u ta o tɔgɔ ma ten tɔ k'a fɔ ko Jalo ni Kulibali bɛ kɛlɛ la Jalo ye Kulibali bana ou Jalo ye Kulibali faga o bɛ dan bɔ o cadre kɔnɔna la k'a kɛ ko fila dɔ ni bamanan dɔ bɛ ɲɔgɔn na filakɛ ye bamanankɛ faga donc là a tɔ bɛ élargi a bɛ bɔ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ taa siyaw ni ɲɔgɔn cɛ donc bamanan mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ bamanan bɛna ye k'a fɔ ko fila dɔ de binna ale dɔ kan ka ale dɔ faga donc tajuru sira bɛna wuli dɔɔnin parce que a bɔra Jalo ni Kulibali la a mɛnna a nana kɛ siyako kɛlɛ ye an bɛ mɛnɛ ko la u nana dɔgɔnɔw fana don a la maliyɛnw bɛ bali min na o nana kɛ jumɛn ye siyaw yɛrɛ dama minnu depuis lawale n'u bɛ sigi kɛ ɲɔgɔn kan teriyaw b'u ni ɲɔgɔn cɛ baaraɲɔgɔnya b'u ni ɲɔgɔn cɛ furu bɛ tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn kɔ wa foyi tɛ kɛ ɲɔgɔn kɔ u ka fɛn foyi tɛ kɛ ɲɔgɔn kɔ u bɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ fo k'a faga mais an bɛna bali min na an nana ye k'a fɔ ko marifa b'olu bolo gɛlɛya kɔnɔna la ka a fɔ ye ka o kun ye ka aw hakili lajigin Faransi opération Serval nacogo la Mali la yan nɔ donc ka bɔ Serval la ka n'a bila Barikani fana la donc olu ka départ yɛrɛ n'a kɛra fo mɔgɔ ba saba ani kɛmɛ duuru donc ka na ni o bɛɛ o finitigila k'a bɛɛ ye accompagné de notre équipement parce que u nana ni équipement caman fana y'u fɛ sanfɛtaw b'o la dugumataw b'o la moyen yɛrɛw fana caman bɛ yen nɔ kɛlɛ tɛ taa minnu kɔ u nana ni olu fana ye nka mɔgɔw ka jateminɛ la fana an yɛrɛ fana ye minnu fana ye an y'a ye k'a fɔ ko minɛn wɛrɛw fana tun bɛ a la minnu jɔyɔrɔ tɛ kɛlɛ la mais olu jɔyɔrɔ bɛ baara yɛrɛ la i n'a fɔ sanubɔ i n'a fɔ dugukɔrɔ nafolo olu kɔni bɔli ma donc olu minɛnw fana nana ka na constater u ka minɛnw cɛ la donc ka bɔ yen nɔ maintenant ka na élection kɛ ka na jamana ɲɛmɔgɔ kura sigi Ibrahim Boubacar Keita ka na ale sigi fanga la toujours est-il que Faransi tora a ka bɛnbɛnbɛn in kɔnɔna la cogo di a bolo bɛ se ka to yangani an ka sɔrɔ kunna a bolo bɛ se ka to yangani an ka jamana yɛrɛ kunna cogo di décision fɛn fɛn bɛ ta ale ka se k'a ka kuma fɔta sɔrɔ a la ale ka se k'a ka niyɔrɔ fana sɔrɔ a la k'a ka intérêt défend ka ɲa donc depuis o don fo ka n'a bila bi la an ni Faransi an bɛ o gun kan donc kana kɛ yɛrɛ fo jɛkulu nana fara ɲɔgɔn kan ka jateminɛ ye k'a ye k'a fɔ ko sanni Faransi ka na gɛlɛya tun bɛ niveau min na Faransi nalen kɔfɛ gɛlɛya nana juguya parce que sanni Faransi ka na mankan kun Kidali de tun bɛ mɔgɔw da kosɛbɛ mɔgɔw tun bɛ kuma ni Kidali donc kana bɔ yen nɔ kana n'a ye fo an ka cɛmancɛ région na n'o ye Moti kɔnɔna ninnu ye u nana yen cogo di parce que san'u kana Moti u bɛ deli ka min kɛ yɔrɔ la u nana o ɲɔgɔn de kɛ Moti u nana ka na siya woloma u nana ka na o de la bamananw attaquer n'u bɛ fɛ bamananw de ka wuli ka taa filaw kama u bɛ mercenaires ɲini k'olu bila bamananfini na parce que bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Mali la nɔ an ka siyaw ka ca siyaw ka fini don cogo yɛrɛ fɛ i b'a dɔn jɔn ye jɔn ye u kuma kɛcogo fɛ i b'a dɔn jɔn ye jɔn ye fɛnɛ u bɛ bamananfini ta k'a don mercenaires la olu bɛ taa filaduguw attaquer u mana fagali kɛ cogo o cogo u bɛ seere dɔ to yen nɔ o seere de b'a fɔ ko ne yɛrɛ de ɲɛ y'a ye fila de kun don ou ne yɛrɛ de ɲɛ y'a ye bamanan de kun don ne yɛrɛ de ɲɛ y'a ye dɔgɔnɔ de kun don donc olu seereya minnu fana bɛ jigin dugu tɔw la parce que n'a y'a jateminɛ an ka jamana kɔnɔna la mɔgɔ kalannen man ca kosɛbɛ donc min bɛ fɔ u ye sisan u b'o de minɛ sisan u bɛ baara kɛ ni o de ye donc mɔgɔ caman nana bin o fili kɔnɔna la k'a ye k'a fɔ ko filaw bɛ ka dɔgɔnɔw faga filaw bɛ ka bamananw faga dɔgɔnɔw tɛ fɛ ka filaw ye bamananw tɛ fɛ ka filaw ye donc ka na o conflit la wuli yɛrɛ a nana se degré dɔ la tuma la i yɛrɛ tun bɛ dɔw bɛ kɛlɛ i b'u ɲininka mais mun ye aw bila ɲɔgɔn na au juste fila de ye binna an kan bamananw de binna an kan mais mun y'aw se ɲɔgɔn ma o kun tɛ se ka ɲɛfɔ n y'a fɔ n bɛ segin a kan bamanan ni fila yɛrɛ depuis lawale bɛn mun ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na
fo ŋo ko fana b'u ni ɲɔgɔn cɛ ten cogo la parce que dɔ ye sɛnɛkɛla ye dɔ ye baganmarala ye i ka foro bin ka misi tɛmɛ sira la i ka misi donna n ka foro la o kɛlɛ bɛ nɔ depuis lawale wa kɛlɛ mana kɛ cogo o cogo a kuma tun bɛ taa ɲɛfɔ u ni ɲɔgɔn cɛ k'a ban walima a kuma bɛ taa ɲɛfɔ dugutigi fɛ yen nɔ k'a kuma fɔ k'a ban mais mun de y'o bɔ o la fo ka n'a kɛ kɛlɛ sɛbɛlama tɛ ko mɔgɔw bɛ wuli ka marifa ta ɲɔgɔn kama ka yala ka ɲɔgɔn ɲini ka ɲɔgɔn faga de telle sorte que a nana se degré dɔ la dɛ n'i ye fila ye i ka t'i yɛrɛ sɔrɔ bamananmayɔrɔ dɔ la o ye condamnation à mort de i bɛ ye dɔrɔn i bɛ faga i n'a fɔ ni an ye sa ye an bɛ girin a cogo min na k'a faga i bɛ kɛ ten cogo la dɔgɔnɔ bɛ kɛ ten tɔ bamanan bɛ kɛ ten tɔ k'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la foyi tɛ nin siasi ni ɲɔgɔn cɛ mais manipulation parce que kunnafoniw manipulera ka u dusu labɔ k'u fitinɛ k'u kɛ ɲɔgɔn kan ka na u bila o situation kɔnɔna la donc o kɛlɛ bɛna wuli Moti an nana ɲina Kidali yɛrɛ kɔ an bɛ ka to Moti ta fɛnɛ la o solution bɛ ka ɲini fɛɛrɛ bɛɛ bɛ ka sigi sen kan pour que u ka se ka ban cogo min na parce que sako kɛlɛ man ɲi jamana kɔnɔna la an yɛrɛ bɛ ka Moti lajɛ an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ ka i kunda duguba yɛrɛ kan parce que bi an bɛ don min na i ko bi Segu kɔni tɛ Segu lamini fanba ninnu bɛɛ olu caman bi an bɛ ka jihadisiya de bɛ yen nɔ k'a fɔ ko banbagatiw kɛlen don ka mɔgɔw minɛ u kɛlen don ka mɔgɔw bali u ka sɛnɛ la u kɛlen don ka mɔgɔw bali u ka taa ni ka seginw na hali voyage gansan u kɛlen don ka mɔgɔw bali u ka fɛn bɛɛ lajɛlen na Segu kɔnɔna la ka bɔ Segu ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Kulukoro yɔrɔ caman fana bɛ yen nɔ i b'a mɛn k'a fɔ ko banbagaciya walew bɛ kɛ yen nɔ u bɛ kiiri tigɛ u yɛrɛ yen nɔ jamana yɛrɛ tɛ a yɔrɔw la ka bɔ yen nɔ fɛnɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Kayi fɛnɛ donc i b'a ye k'a fɔ ko a kuma bɛ ka mɛn yen fɛnɛ donc globalement i bɛna ye k'a fɔ ko Faransi ka jeu kɔnɔna la ninnu nana ka na fangaba de sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la u nana fanga yɛrɛ de sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la donc u man ca mais u kɛlen don k'an ka jamana territoire bɛɛ bɔ an dun ka Mali armée effectif ka ca n'u ye an ka équipement fɛnɛ ka ca n'u ye mais an dɛsɛlen don ka surface min occuper ni banbagaci min de kɛlen don k'u occuper ni kɔni ye nugu jɔlen dɔrɔn se kala bɛ a kɔnɔna la donc banbagaci ninnu bɛ ka fanga sɔrɔ u bɛ ka se ka sebaya caman sɔrɔ parce que u kɔ sɛmɛyɔrɔ ka ɲi kɔ sɛmɛyɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye Faransi kɔ Faransi dun fana bɛ yan nɔ pas que ko Mali ka di a ye pas que ko farafinna ka di a ye Faransi tɛna den sɛbɛnw ta ka bɔ Faransi sɔrɔsiw ka fo k'u bɛna ka na sa Mali la nɔ ko maliyɛnw kun kɔrɔ an y'o kunnaja bɔ yɔrɔ jumɛn u b'u ka minɛnw ta ka taa yɔrɔ yɔrɔ u y'a sɔrɔ u yɛrɛ ye kɛlɛla bɛn ka kɛlɛla wuli yen nɔ wa u bɛ taa fɛnɛ u ka intérêt de ka gɛlɛn ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan a ka jateminɛ kɛ dɔrɔn 2013 kana bila bi la Faransi nali terrorisme kɛlɛla kana bila bi la station Total filɛ par exemple mais station Total bɛ ka pousser i n'a fɔ i b'a fɔ ko gɛlɛya tɛ jamana kɔnɔna la an y'o sɛgɛsɛgɛli fɛnɛ kɛ an nana ye dɔw ka faamuyali la k'a fɔ ko ja ko ni kɛlɛ de bɛ jamana kɔnɔna la o waati de affaire façon dɔw fɛnɛ bɛ yen olu fɛnɛ bɛ fanga sɔrɔ kosɛbɛ donc Total bɛ ka fanga sɔrɔ jamana kɔnɔ jamana min na investisseur tɔw sirannen don ka na ko parce que ko gɛlɛya bɛ yan nɔ jagoya investisseur n'i tɛ faransɛ ye i nali ka gɛlɛn parce que Faransi nana fitinɛ min wuli a contrôle bɛ ale de bolo ale de bɛ se k'a juguya ale de bɛ se k'a nɔgɔya n'ale k'e ma ko min kana waati min na i b'a sɔrɔ ale de bɛ se ka i ka lakana sabati parce que ale de b'a dɔn a ka fɛn dilannen don a bɛ juguya waati min na a bɛ kunbɛn cogo di ale de bɛ o dɔn donc Total bɛ ka caya u tun ye kelen quartier o quartier la u bɛ ka kɛ fila yen nɔ u tun ye fila ye cercle fɛn fɛn na u bɛ ka kɛ saba yen nɔ u tun ye saba ye région fɛn fɛn na u bɛ ka kɛ naani duuru ye yen nɔ u bɛ ka wara dɔrɔn wa u bɛ ka u bolo da marché bɛɛ kan de telle sorte que Faransi tɛ fɛ an ka ninakili yɛrɛ de parce que ala ye Faransi dugukolo da a m'u garisɛgɛ don sɔrɔla i n'a fɔ anw ta bɛ cogo min na an ka dugukolo jukɔrɔla a jukɔrɔla ka ɲi sanfɛla ka ɲi ala y'an sɔn kosɛbɛ hali tile min ni mɔgɔw b'a fɔ ko a ka farin kosɛbɛ o bɛɛ ye ala ka sɔn de parce que tile bɛ se ka mɔgɔ min ɲa an ye belebeleba de don mais juste à présent an tɛ ka se k'a nafa dɔn parce que an ma bɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ ye minnu y'u ɲɛsin o exploitation ma Faransi nana an fɛ yan nɔ Faransi ɲɛ bɛ fɛn minnu na ala ma se k'an garisɛgɛ don jamana ɲɛmɔgɔ la ɲɛmɔgɔ minnu fana sera ka u ye k'a ye k'a fɔ ko ne ka jamana bɔli nɔgɔ la a gulonnen bɛ nin fɛn ninnu na a kɛra uranium ye o a kɛra bauxite ye o a kɛra fer ye o a kɛra hali tesalite ye emplacement an ka ɲɛmɔgɔw hakili ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ k'a fɔ ko an ka jamana bɛ se ka gulo nin na mais malheureusement depuis fort longtemps depuis Modibo yɛrɛ binna an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu tugura ɲɔgɔn nɔfɛ an nana ye k'a fɔ ko u caman bɛ yen nɔ u ni Faransi ka surun Faransi ka d'u ye u caman jigi bɛ Faransi kan walasa ka se ka fanga sɔrɔ walasa ka se ka mɛn fanga la donc u caman jigi bɛ Faransi kan donc n'i dun fana ye jigi ye Faransi ye i fana bɛ fɛn bɛɛ to Faransi ta la a bɛ na ale b'a ta de ta k'i bolo lasɔn bon ni i nafa banna a bɛ mouvement dɔ la bɛn i contre la olu mouvement bɛ wuli o bɛ taa ni e ye mɔgɔ wɛrɛ labɛnnen bɛ k'a bolo o bɛ taa ni e ye o mɔgɔ wɛrɛ fana bɛna ka na a sigi mais an bɛ don min na i ko bi ala nana kɛ jeune caman bɛ yen nɔ
gɛlɛya kɔnɔna la u ye fɛn caman ɲini k'a faamu u ye formation kɛ u ni mɔgɔw gɛrɛla ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu ye faransi ka politiki mɔgɔ minnu ye a maîtriser diɲɛ kɔnɔ farafinna kɔnɔ mali yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la donc o mɔgɔw caman farala ɲɔgɔn kan olu bɛ ka kɛ sababu ye ka mɔgɔw la kunnafoni ka mɔgɔw labɔ fɛn caman kalama i n'a fɔ nin chronique min yɛrɛ fɛnɛ filɛ nin ye o ye peut-être ka n fɛnɛ ni ka dɔnta fitinin ka se ka o partager maintenant pour ka se ka mɔgɔw la faamuya fɛn caman na et de leur dire que faransi a bɛ yan nɔ pas parce que ko terrorisme bɛ yan nɔ k'a bɛ fɛ ka na o éradiquer mais an ka faamu na faransi yɛrɛ nana ni terrorisme ye faransi yɛrɛ de bɛ ka cogo sugu bɛɛ kɛ pour que terrorisme ka maintenu pour que ale ka présence militaire fɛnɛ ka maintenu pour que ale fɛnɛ bɛ sɔrɔ min k'an fɛ yan nɔ ale ka intérêt min b'an fɛ yan nɔ o intérêt fɛnɛ bɛ se ka protéger cogo min na donc hali transition min fɛnɛ filɛ nin ye bi an b'an profiter ka transition ka fila fɔ u fɛnɛ ɲɛna k'a yir'u la comme quoi que faransi a nana militairement transition dɔ de senfɛ n'o ye 2013 transition ye Amadu Tumani Ture ka fanga binnen kɔfɛ a bɛ maliyɛn caman fɛnɛ kunna k'a fɔ ko faransi bɛ se ka taga transition dɔ fɛnɛ senfɛ ni transition mɔgɔw n'u ye mali ani maliyɛnw ka intérêt lajɛ k'o bila ɲɛfɛ ka i sɛmɛ jamana la jamana minnu bɛ se ka dɛmɛ d'u ma kosɛbɛ mɔgɔw bɛ Russie fɔ il n'est pas forcément que a ka kɛ Russie ye a bɛ se ka kɛ jamana yɛrɛw fɛnɛ jamana yɛrɛ minnu bɛ se ka partenariat sincère kɛ ni mali ye parce que fanko fɛnɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna a kɛra Russie o a kɛra Inde o a kɛra yɔrɔ yɔrɔ ye mais mali bɛ se k'i sigi tabali la ka accord ɲumanw négocier ni partenaire minnu ye mali b'a ta sɔrɔ olu b'u ta sɔrɔ parce que baraji ɲini tɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ teriyako kuma in bɛ fɔ mais tiɲɛ tɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ intérêt de bɛ jamana gɛrɛ ɲɔgɔn na ni gɛlɛya bɛ an kan faransi ka gɛlɛya nalen don faransi dɛsɛlen ka gɛlɛya ta ka bɔ yen nɔ faransi bɛ fɛɛrɛ bɛ kɛ faransi sen ka bɔ an ka gɛlɛya an ka fura ɲinini na ka mɔgɔ partenaire ɲini minnu bɛ na ka na solution ɲini o solution ɲinini kɔnɔna la anw bɛ lafiya olu fana bɛ u ta sɔrɔ parce que u fana ka minɛnw bɛ ta ka b'u fɛ yen nɔ kɛlɛ tɛ taa musaka kɔ musaka min don musaka belebelebaw don musaka girimanw don ala y'an fana nafa garisɛgɛ don sɔrɔw la sɔrɔ min n'an bɛ se k'an sinsin a kan ka partenaire kuraw ɲini pour que an bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna la donc ko o kuma o ladilikan na se transition mɔgɔw ma u ka jamana ka intérêt lajɛ parce que n'i y'a ye mali la 60 kana bila bi la coup d'état 4 à peu près an ye o kɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko jamana kɔnɔdenw halisa u ka laɲini u ka ɲini fɛn a ma kɛ sɔrɔ fɛ halisa u ma se ka nimisi wasa sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka taabolo la sinon dɔw nana dɔw ye san 10 kɛ fanga la mais u tacogo kɛra cogo min na bɛɛ bɔra kalama dɔw nana dɔw ye ta surala san 10 na dɔw nana dɔw danna mandat kelen ma donc u bɛɛ bɛ ka taa tacogo la donc k'a faamuya k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ka attente ma se ka satisfait jusqu'à présent donc u ka solution bɛɛ kɛ a tɛ taa risque kɔ parce que jamana ɲɛmɔgɔ fana ni risque de don mais risque fɔsɔn min don n'i ko k'i b'i ka jamana lajɛ k'a fɔ ko i b'i ka jamana kɔnɔdenw lajɛ faransi bɛ se ka ŋaniya juguya ta k'i sɛgɛrɛ mais tant que i ka jamana kɔnɔdenw tant que olu b'i kɔ tant que olu bɛ i ɲɛ fana k'i lakɔlɔsi k'i protéger ka ɲa i k'a bila i kunna ko fɛn tɛ se k'i sɔrɔ mais n'i ye jamana de to yen nɔ k'i ɲɛsin faransi ma a ko bɛ se ka gɛlɛya dɔɔni donc nin tun ye dakuruɲɛ damadɔ ye ka o fɔ faransi ka présidence min bɛ anw fɛ mali la nɔ ani jɛkulu min fana wululen don denmisɛnnin laka minnu wulilen don ka fara cɛkɔrɔbaw kan ka fara maliyɛn tout court ka fara maliyɛn bɛɛ lajɛlen kan minnu b'a la k'a fɔ ko faransi a ka nali an fɛ yan nɔ a kɛra bana fura de ye bana fura min n'o juguyara ka tɛmɛ bana yɛrɛ kan donc maliyɛnw tɛ ka se ka lafiya maliyɛnw tɛ ka se ka lakana ɲuman sɔrɔ tuguni maliyɛnw tɛ ka se ka kalan ka ɲa dun ka fa dɛsɛlen don ka sɔrɔ parce que gɛlɛya binnen don an kan kɛlɛ mana balawu mana wuli yɔrɔ o yɔrɔ fɛn fosi ma nɔgɔn i tɛna se ka sɛnɛ kɛ ekɔli la taga mali kɔnɔ bi na ekɔli bayirika caman datugulen don mali kɔnɔ bi o denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u u ka siniɲɛsigi gulonnen don kalan na olu bɛna kɛ cogo di mali kɔnɔ déplacé caman bɛ mali kɔnɔ bi minnu bɛ yen nɔ ni kɛlɛ sababu la n'u sigiyɔrɔw bila dɔw bɔra mali dugu dɔ la ka taa mali dugu wɛrɛ la mais dɔw bɔra mali dugu wɛrɛ la ka jamana yɛrɛ bila pewu ka taa jamana yɛrɛ la olu sigilen bɛ u bɛ ka balo condition gɛlɛman kɔnɔna la denw bɛ ka bange o kɔnɔna la denw bɛ ka kɔrɔbaya o kɔnɔna la donc olu denw dun fana ye maliyɛnw de est ce que an minnu sigilen bɛ duguba kɔnɔnaw la an miiri bɛ olu la quelque part wa est ce que an y'an ka denmisɛnninya kɛ cogo min na k'a fɔ k'an taara ekɔli la an ye kɛnɛya sɔrɔ an ye fɛn caman sɔrɔ est ce que olu denmisɛnninw bɛna se k'o bénéficier wa o tɛna se ka kɛ tant que basigi ma na basigi dun fana tɛna se ka na tant que an ni jɛɲɔgɔn ɲumanw m'an bolo ɲɔgɔn bolo ka se ka an ɲɛsin mali gɛlɛya ma jɛɲɔgɔn ɲuman minnu n'olu bɛna ka na an dɛmɛ olu b'u ta sɔrɔ an m'an ta sɔrɔ o ka fisa ni jɛɲɔgɔn ye jɛɲɔgɔn min bɛna ka na a bɛɛ ta ka tila ka i bololasɔn
ni kun ye aw ka tarata baro tako fɔlɔ ye ni ala sɔnna ma donna nataw la an bɛna to ka se invité ma par rapport à des thèmes olu ka se ka éclaircissement di kosɛbɛ a kɛtɔ bi kuma la sɔli ala mamadu